Démocrates ka kalatalakulu gɛlɛn dɔ kɛlen don k'u kankan Donald Trump ɲɛ. U ko olu sago ye Donald Trump fadema ni o ye Nikki Haley ni o ye Ameriki jamana ka ciden kɔrɔ duniya jamanaw ka kɛlɛya tɔnba la. Biden kalatala dɔw fɛnɛ kankamalen don ale ɲɛ ka d'a ka u nisɔndiyalen tɛ a bɛ kan ka Gaza ni Bani Israel ka kɛlɛ o minɛ cogoya min na. Michigan ale ye yɔrɔ laban ye u ka nagakɔrɔ kalata bɛna kɛ yɔrɔ min na yanni u ka kalata a bɛ fɔ min ma ko Super Tuesday yan'o cɛ ani ale ye yɔrɔ ye fɛnɛ yɔrɔ min na u ka Novembre foroba kalata ni a jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ. Hali ni a y'a sɔrɔ Biden ani Trump u ye sebagaya sɔrɔ tarata don ninnu fila bɛ ka fanga yɛrɛ kofɔyɔrɔ bɛn'a lajɛ ka fiɲɛw bɛ u ka yɛrɛ kofɔ la yɔrɔ min na k'olu ɲini k'o dɔn. Michigan arabu Amerikɛn arabu olu jɔyɔrɔ ka bon yen kosɛbɛ nin dugu in kɔnɔna la ko a ka ca ni mɔgɔ 300,000 ani mɔgɔ 10,000 ye minnu bɔnsɔn bɔra arabu la walima farafina kɛɲɛkɛ yanfan na ni Amerikɛnw don a ka ca ni mɔgɔ 100,000 ani mɔgɔ 10,000 ye minnu bɛ Dearborn olu bɛɛ ko olu ye arabu bɔnsɔn ye. U ka ɲininkali dɔ senfɛ tɛnɛndon u ka nagakɔrɔ arajo dɔ la Michigan ye Biden ko nin ye dugu 5 ninnu dɔ ye minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ minnu bɛna Novembre kalata sebaga yira.